Uranda jamana kan u ka jamana ka duguden kɛlɛba min kɛra u ka jamana kɔnɔna la ye san 30 sɔrɔ min kunnafoniw yirala k'a fɔ ko a tasibila baaraw daminɛna kunun kari n'o ye o bɛnna avril kalo tile 7 ma hakililajigila ni fagaliba min ni a kɛra u ka siyaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 800 ɲɔgɔn ni bɔnɛ ni o mɔgɔ fanba tun ye tutsiw ka siya ye ani ka se utuw ma o nɔgɔni fɛnɛ fɛ kunnafoni min y'a yira k'a fɔ ko a kɛlɛ waati bolongɔni sira duniya jamakuluba communauté internationale ma ka jalaki bi a kan k'a fɔ ko kɛlɛ tun bɛ jamana kɔnɔ waati min na k'u ma sɔn ko ka wulikajɔ baara fosi latigɛ walasa ka se ka fagali dan ni ka kɛlɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ nin kɛra u ka jamanatigi Paul Kagame ka laseliw ye u ka ni kurubon karili kɛnɛ kan kunu alamisa Kigali o nɔgɔni fɛnɛ fɛ fɛn min ye diɲɛ mɔgɔba camanw ye i n'a fɔ Ameriki jamanatigi kɔrɔ Bill Clinton ale tun b'a kɛnɛ kan a waati la ale min ɲangira kosɛbɛ k'a to fanga kunna k'a fɔ ko a ma wulikajɔ fɛɛrɛ hakilina si tigɛ cogo min na kɛlɛ tun bɛ se ka dala faga Uranda jamana kan o fɛnɛ kɔfɛ Faransikaw ka minisiri min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ni ale bi wele ko Stéphanie ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se u ka ciladen ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Hervé Berville ye ni ma kofɔlen min ni ale yɛrɛ bangera Rwanda o jamana kan